J'ai compris. Pour le foot là. Ok. Pour le foot là. Ok. Ah, Neba. Ça va? Ça va. Comment tu vas? Calme. Quoi de bâcher-tu-là? Demain, Amba. Bien, merci. Voilà, ça va, voilà, non, non. Machallah. Comment tu vas? Ami. Neko, Nebeka bangi de ni, donc bangi doka sur la carrière na yano. Bina foye mako kura sino yani bangi ga jane. Ya sur ne mako kura Bangi ba fo gidronda fasini la. Ah bon, fo gudronda la. Yani gudronda ka sama. Yani gidronda ka jandonne. Che. Ah, fina. Yani gidronda jaire de. Maybe yan ro dumene la. Si neka bâtiment de flâne. Mobile flâne damina. C'est ça. Voisin. Angele sigi nyoba mai. Non, ni angele sigi mama ala ka anoko kunyo. Amina arabi. Depuis moi membe bangi ni la tane ndole me ala tabam ta rom na. Bangi honte yan ro la fo gidronda. Cha. Parce que yani gidron yela la samali. Oui, samali dai. Asamali no? Pa. Oui, donc maman me la re. Bon, je suis là, ça fait juste 2 jours. Donc, je suis parce que je suis fait coffre de donc je suis balma de na yoro ni fongo jo coffre donc on a droit yoro ira na. Ku me ko ha. Oh ya isa. Me aku jamana jumena. Bon, an doni ga fa be la ko ya ya zawa coffre ko jamana ko de be laba. Ma zawa. Ni mana ta yoro. Bisi ngani fasu ni la. Ya isa fasu ko ni ngoni ni ya na le nsa. Problem tala. Ko be to ko da wara dum. Amia. Donc il bora so mi ngono zani yere ga suri. Ya ni chela ni chebe sa. D'accord. Ara du kor bashita la. Bashita la wala. Atara du bono. D'accord. Kusino. Ça va? Wallahi ça va. Ça c'est bien. Ni bangi ko ya kara bara bien. Agara bara ide. Ni tudura de minere. Baro jani ga sigi tro mentil mantigi do be so la samale no don. Allah samale no. Tora meno. Bébé. Chef Leni. Frère bonjour. Ça va? Frère bonjour. Sigi nyoko kere do anana. Nyatika kala majara. Mais il faut vouloir que. Il faut trop dire. John ne veut se guider non, mon frère. Non, mon frère. Non, Figa donga fo wala muso furulen de dun ne muso de dun e bi jone to di kare kono ka kuma no e bonya be mi mais na ma ɲɔgɔn lamɛn dun mais na ma ɲɔgɔn lamɛn dun ne ti lamɛn sani kana ni gɛlɛya mɔgɔ la ne ti lamɛn ni mais attention kana ma kana parce que ne bolo ngan bɛ ɲɔgɔn lamɛn de ne bolo ngan bɛ ɲɔgɔn lamɛn ne ma lɛbɛ se ka mun ni ma fi k'i kana ne bolo talon sabali sa ala kama to sa kai sa kan ce bugo sabali sa ha ni ma fi na ha ne kan ma sa sabali sa ne kan ma des individus malentends ne alibia s'il te plaît ni muso kama vous devez dire tu fais bien sabali kai sa ça va pas chez toi de lega ta ni metan to de sabali tu viens voir trouver les gens en train de parler dis-moi donc m'a expliqué là tu te mets à crier comme ça sabali ta kai quelles sont ces manières là sabali ni flaqué ni Alibia quelles sont ces manières là sabali et toi le hore eta ni ngona kapsel na amabana na barkalai kaba ko dinde como la te aula eni kamera ni jona dala ete molo ko mu yala idata asira dabla yele sira dabla ni te tanasi ma yele
Asa dira karara dugu. Dale pintura mana yae? Yae. Mana dong orang mana kau? Ya kadi ya lah kau. Bulu dah nak, bulu karika. Bulu dah. Ibu sendiri lah. Wallahi ibu sendiri lah. Ifyan do ike sambal darapo duguma. Kici kike duguma ta ko gidu. Ha? O será ça. Isso o será. Como ele pô. Bilang. Fatih. Fatih. Ui. Mana aku dah. Mana aku dah. Murah. Yang pun. Jangan nampak mana aku lah. Iya. Ni lalu mana itu? Kila aku juga nak sekolah. Mana ni bulu makaru? Oui. Ça va? Comment tu vas? Ok. Ça va bien? Ça va. Non. Calme. Bien. Bien, bilang parla. Parla. Nah, parla. Ini nggak ada macam. Ne pas encore Sophie, ne m'a fait un tabou là bien. Parce qu'il y a un femme là. Oui. Il y a un film là et puis tu me dis bien tout le monde. Mais muso tɛ kunna dɛ Fati. N y'a f'i ye kunnangolo labɔli a man di n y'a f'i ye kuma bɛɛ n b'a f'i ye. Fana tɛ se ka kɛ musokɔrɔba in ye sa. Ayi i ye muso furulen ye ni musokɔnɔw tɛ kelen ye kuma bɛɛ n bɛ nin f'i ye i bɛ don i bɛ muso ta i b'a bila i kunna i bɛ t'i kɔrɔmuso furu. N ka musokɔrɔbaw bɛ nɔgɔlen don. Awɔ nɔgɔlen dɔ ta i k'a don i ka taa kana bɔ tan. Problème t'a la n'o de ka di n y'a mɛn. Voilà. An bɛ sɔn. Ok merci. Umar Teya. Umar. Oui. Ibe. Non, nga cɛ foli tɛ bi ta ye. Nga cɛ foli tɛ bi tɛ n tugu yɛrɛ la bi filɛ yɔrɔ min na ma ɲi bi. Nga cɛ filɛ yɔrɔ min na ma ɲi bi ma ɲi yɛrɛ de quoi. Nga cɛ bɛ ɲininka nin na nin ye mun question fasugu de. C'est-à-dire que moi je me demande Umar sɔnna ka nin kɛnɛ la cogo di e sera ka nin kɛnɛ la cogo di. Kalabanciya. Terkait sama ça. Ji terkait tɛ ye n filɛ yɔrɔ min na bi n tɛ kulonkɛ la dɛ je plaisante pas avec ça. N tɛ kulonkɛ la dɛ mais e sɔnna ka nin kɛnɛ la cogo di. Nga cɛ ni ne bɛ ɲɔgɔn bolo su ni tile i bɛ kow bɛɛ kalama. Après tout ça, mais moi je suis quelqu'un là. Mais moi je suis quelqu'un Ali bi ibe kalabantiya la. Mais wallahi hakili t'a la ndimi ke quoi. Mais est-ce ka boni mimi ye togodi? Umar. Mimi do. Cɛ jo. Mimi te mo ko muso futa. Ko jumɛn? Ko mimi te jɔn muso.
Ne kun tɛ fɛ ka min fɔ, ne kun tɛ fɛn bɛɛ kalama. Ala kama sa cɛ. Ayi ne kun bɛ fɛ ka min fɔ, ne tɛ fɛn bɛɛ kalama, ne ma fɛn bɛɛ fɛ yen na. Mais e sɔnna ka bɔ ni min ye mun de la? Ala kama sa cɛ. Non ala kama ko tɛ, e sɔnna ka bɔ ni min ye, e sɔnna ka nin kɛ ne na mun de la? E bɔ ne ka muso, e kun ka nin kɛ diɲɛ bɛɛ la fo ne. E ni ne bɛ ɲɔgɔn ka su kura kira. E bɛ ne bugɔ ko la, cɛ ala kama sa. K'i bugɔ ko la, n bɛ fɛn kelen min ka jugu ne parce que ne kun bɛ fɛ ka min fɔ, ne ye fɛn bɛɛ ɲɛfɔ na ou bien ne. Quelles sont ces manières ça? Non mais n ka cɛ n bɛ ka min f'i ɲɛna nin digila la dɛ. Non jo t'a la, wala jo t'a la. Nin digila la trop mais n ka cɛ n bɛ min f'i ɲɛna. Cɛ n'i ye min kɛ cɛw tatɔ la, cɛw segintɔla b'o k'i la. A ma kɔrɔbɔ yɛrɛ, e bɛ ne dɔn ne ye cɛ min ye. Ne kun bɛ fɛ ka min fɔ, ne ye fɛn bɛɛ f'i ɲɛna yan. Mais Fati tɛ yan. Je te donne juste 2 jours. E bɛ ne dɔn. Cɛ ala kama sa cɛ. Ala kama ko tɛ o, e bɛ ne dɔn très très bien. Je te donne juste 2 jours. Ne ye fɛn bɛɛ f'i ɲɛna yan Mimi ko la yan. Mun bɛ fɛ ka Mimi furu. Et puis en plus de cela, fɛn min yɛrɛ bɛ n faga yɛrɛ. I bɛ tila ka taa fɔ Mimi ye ko non ko ne ye ka garde corps de. Ne ye ka garde corps yan. Non est-ce que ne ye ka garde corps ye? Kana non. Est-ce que ne ye ka garde corps ye? Mais min f'i ɲɛna, n y'a f'i ɲɛna n tɛ tulonkɛ la dɛ. Parce que kun kan ka nin kɛ diɲɛ bɛɛ la fo ne ye. I bɛ. Non. N ka cɛ in tɔgɔ bila ka bida Umaru, tɔgɔ bila ka bida n tɛ fɛ ka n tɔgɔ yɛrɛ bɔ i t'a kɔnɔ quoi. Mais ça tɛmɛ ni ma. Ne ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ f'i ɲɛna yan Mimi ko la yan. Ne y'a f'i ɲɛna intention min bɛ ne kunna envers Mimi, ne ye fɛn bɛɛ f'i ɲɛna. Ne t'a dɔn fɛn min y'e bila nin na. Et puis en plus de cela, ce qui me fait mal encore, i bɛ taa fɔ Mimi ɲɛna ko ouais ko ne ye ka garde corps, ne ye ka garde corps de yan. Ne ye ka garde corps de, ne bɛ se ka kɛ ka garde corps ye. E bɛ ne dɔn ne ye cɛ min ye. Kuma kelen pe dɔrɔn, n'i ye min kɛ cɛ tatɔla la, cɛw segintɔla b'o k'i la. Je te donne juste 2 jours. 2 jours cogo di cɛ ka cɛ. N ka cɛ ne sara de, n'i ye min kɛ cɛw tatɔla la. I bɛ n ka kuma lamɛn sa, n ka kuma lamɛn. A to n ka explication di ma sa. Non, e bɛna mun explication di ne ma? Lamɛn kɛ, lamɛn ka kuma i fɛ. E bɛna mun explication di ne ma? C'est-à-dire Manu de ne don nin ko in na quoi. Manu de don fili la. Donc Manu de bɛ e bila fili la. Non bon. Donc ni Manu ko k'i fili kɔlɔn kɔnɔ, i b'i fili kɔlɔn kɔnɔ. Yafa ma sa ala kama. E t'a dɔn k'e kun kan ka nin kɛ cɛ bɛɛ la, k'e kun kan ka toucher cɛ bɛɛ la fo ne. I bɛ nin ɲɔgɔn tɛ kɛ sa cɛ, i b'a dɔn ko ka ca. N ka cɛ n bɛ min f'i ɲɛna, ne tɛ kuma jan la koyi. Moi j'ai déjà pris ma décision. I ye min kɛ cɛw tatɔla la, cɛw segintɔla b'o k'i la. E bɛ ka mun fɔ? N bɛ tile 2 dɔrɔn d'i ma. E m'a kɛnɛ la. I ye muso Fati. Je te donne juste 2 jours. Ne ka kumakan banna. Cɛ jɔ sa cɛ. N bɛ ka min f'i ɲɛna. Ça va ça. N tɛ yɛlɛ la dɛ, je plaisante pas. Je plaisante pas avec ça. I jɔ bani jɔ. N'i y'a kɛnɛ, e b'a dɔn ne ye cɛ min ye, n'i y'a kɛnɛ dɔrɔn n b'a k'i la. Ouais, tu as raison, mais mi deli ala kama. Fati ni Fati. Ni an ka furu san 12 la. Fati e y'i miiri o la k'o kɛ yan. Cɛ lamɛn sa ala kama sa. E y'i miiri o la k'o kɛ yan. Fati ye ko bɛɛ kɛ ne ye. Jigiya foyi tɛ ne bolo ni Fati tɛ. N jigi de don quoi ala. N y'o kelen nin dɔrɔn de f'i ɲɛna. O kelen pe dɔrɔn n y'a f'i ɲɛna cogo min na. 2 jours. I muso Fati. Cɛ ala kama sa cɛ jo na cɛ o dabila sa cɛ. Joli fɛnɛ sa cɛ. Sabali sa ala kama ko Fati ye ne muso de. E m'o dɔn ka taa ne ka Mimi nɔfɛ. Yafa ma sa n bɛna min f'i ye. Fati ko o to yen. Fɛn o fɛn ka di o kɔfɛ. Diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ka di o fɔ n b'o kɛ. Fɛn fɛn ka di ye. Fɛn fɛn ka di ye. E fɛ n ka yafa i ma. Awɔ. N ka cɛ o ka nɔgɔn. I b'i tulo minɛ. Cɛ jo. Cɛ n bɛ taga dɛ. Mais ne kɔnɔ fɛn. Fati 2 jours. Non bon a kɛ sa kɛ n bɛ tulo minɛ. Cɛ. I tulo minɛ. O cɛ kuma caman nege tɛ ne la o. Cɛ i bɛ ka mɛn, i bɛ ka mɛn. I bɛ ka mɛn. Cɛ jɔ an ka teriya ka gɛlɛn ne ma dɛ. Cɛ e ma se ka fɛn foyi sɔrɔ. Cɛ n ka cɛ n k'i ka jigin, i jigin. I bɛ ka mɛn dɛ, jigin. D'accord. On t'a la. N'i tun b'a dɔn k'i bɛ se fɛn dɔ i bɛ manamana ko dabila o. A cɛ jigin dɛ, n bɛ ka compter o. Faut descendre. Hello. Comment vous allez? Merci. Ouais, ça va. Mbila. Ouais, cɛ n bɛ ka n fari bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni dɔɔni. N ka cɛ nana ɲɛ taga yɛrɛ kɛcogo la. N bɛ sport la. Ouais. Cɛ n ka cɛ 2 jours ko in to yen sa.
An ɲɔgɔn ta kɛnɛ ma. Dans 2 jours. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Tile fila. Oui. Tile fila kɛ. Non, n ka cɛ ka ci dɔw don. O ye n kan ka ci dɔw ɲɛnabɔ quoi. Yɔrɔ a ka nin cɛ mɔgɔ ɲɛnama don dɛ. Sigida in bɛɛ ale kelen kanu et puis fɛnɛ an bɛ mouvement ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi. Ale mɔgɔ ɲɛnamaba de don. Ouais. Ala ka wajɛ. Ala k'a sinsin. Amin arabi. I wɔsira dɛ. Ouais bon déjà. N'ale fɛnɛ tɛ mɔgɔ tɛ n bila nɔ ale bɛ courage to n na walasa n ka ninnu kɛ quoi. Ouais. Sinon ça va. I na dɔ yan. Ah d'accord. Voilà ni e bɔra dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ don. Ok. K'ale sɔn. Ouais. N cɛ lahalatɔ de quoi bɛn ala ni kɛra ten ne taara fɛn fɛn ne bila nin na quoi han min y'o goya k'i bɛ taa ka na mɔgɔ tɔɔrɔ ko min bɛ nɔfɛ i bɛna cɛ i kana kɛ dɛ ne muso kana kɛ dɛ min bɛ yɔrɔ musoya Vas-y. Ça va? Oui, ça va. Comme tu veux. Calme. C'est le téléphone quand ça va bien? Ça va. Bachir là. Bachir, tu es sapé de l'air, tu m'as dit. Tu as pas regardé. Eh, comment est-ce que tu as regardé? Ah, comme hier, tu m'as donné. Tu as regardé là? Après, quand tu as donné. Tu veux dire? Il est en devant vous. Donc, il est en conquérant. Tena se yan jona mais a bɛ se ka kɛ fana erreur ti bɔ bon n'a kɛra cogo min na de toute façon erreur ma bɔ i bɛ ye joona ni erreur bɔra bon kɔni bɛna n tɛna joona quoi. Erreur bɔra erreur ma bɔ donc i jija ka na joona so i b'a dɔn yɔrɔw tɛ sɔn sisan. Oui j'ai compris mais souvent dans la erreur in bɛ 17h de a programme de 17h donc n'a bɔra a bɛ se ka mɛn quoi a bɛ se ka mɛn fo 20h 21h mais n'a ma bɔ n bɛna heure la ok. Yana joona de. Moi je suis venu à ma femme. Non, il y a pas de temps. Il y a un sama. Il y a la somme. Parce que ni mais. Ouais. Ah, encore pas il a négat télé un chou ferré. Je n'ai pas de gamme barara. Je vais sortir à la baie. Cɛ Samara Fati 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 bɛ sɔn ka donna kamalen ne ka so kɔnɔ Fati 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 et puis a bɛ da sɔgɔ a da la quoi la ilaha ka doni kamalen fo n ka so kɔnɔ c'est très simple n bɛna sisan yɛrɛ ɲɛ t'a la ladiri dabali de banna quoi fɛn bɛɛ ani kamalen de bɛ n ka so kɔnɔ kamalen ɲɛ tɛ samara la ɲɛ tɛ samara la Allahu Akbar. ɲɛ tɛ kamalen ka samara la La jila caaman ni ci ka ni faga bi. Fati
Na ibe ba bo ka. Ai bo suna ba ke bare de. Yeah, no. Ngata. Mon frère ya glisse ça meni tigani fera beni alache. Ambe tili ene de kani nigela bia beni alache. Madame. Fatima segane sara fo. Madame. Ka kamelen ta kana na nga sokono. Na yen ngela. Fati. Yen ngela. Ira nyabala. Kamelen ga samara. A kamelen ga samara. Fati. Madame. Non, ngate. Kan ta no so bo na so na sa. Yo kon bodo ne ni chenye. Ba bla shu bla ro la wallahi. Wal muso. Ah me ma fina che bi manu ma fina manu. Ngate kana kashiza. Ni wani fami yen se ya sadiga asara de kwa ka ko de bana kwa. Ikamana mana ko ke menga sono. Allah wo don be zon tay don kele fetigi tay ni wani beni bla shu bla ro la bi ni ma ke ka fuma tu. Faut que Dieu la tête inquiète. Ça c'est fini. Madame. Abi boire na sura. Non, mon frère, t'inquiète. Nga che mo ça dit que Dieu parle no malangolo dama do de be olube wal muso de yini. Ni to tamani. Fati, madame. Fati. Ini madame mimbe avocat ka bo ma fa bi wallahi. Wal muso ko ne abo haram ya. Abi ko na sura. Madame. Fati! Non, Fati! Madame! Mais... Abemi. Si, Bemi! Boya, mon frère! Boya! Abemi! Ika kamele Abemi? Comment mêler? Ika kamele Memi? Madame, akatole, mimbe soko la fuka kabo. Allez, duna saya mo joni. Non, mimbe soko la fuka kabo pani. Abe bon mo le soko la. Angama mega sabaratri ni sabaratri. Mimbe soko la fuka kabo. Afle. Mimi hakisi. Wallahi umar bi fa. Ni tere ga sabaraya. Ko duma? Mesga fli ga sabarama. Nyire sena sama mesga fluma. Ni jonga sabaraya. Ni jon tay. Aleke jonga sabaraya ni. Ni sabara boromi. Yene ni sabara mbo so mare na ka joshi ngo komi tara ero na go kitina juna ngam sika ga shini ni bina taka o wa so ajere mblale minyi efene wallahi mo be faka ka so ayere sa mama si nemi terga foni ya farama wallahi Non, ni non, ngate mon frère ni neten wallahi bina me fembe fe jina maya kono fon ni quoi. Non. Parce que ala drone ba do itara so mina saka kuma mi poyena. C'est-à-dire que il faut arrêter ce genre de choses. Mon frère ni mi yakliski. Musoko yi tienga ni fene ma fore. Si tu crois pas et puis bi na so nga yoro la drone c'est-à-dire quand la panique ta nera kun jatika la. Non terga totala. Non, totala côté il faut arrêter ce genre de neten ni vifa so nous fait quoi. Franchement il faut arrêter ça wallahi billahi. Neten nous fait quoi. Kana ni flagane la tourner. Non. ay e mara mo tira ibla ma portu gondara to ko musoko ko ba musoko ira sina sabara ibe fluma Na klibe nabliya. al ya ki talake jani ga taka mo wuli kanare kana nga dake ba fo plan foro ite nyininga ha na shiga so ngona ko soro mabo ay herati ga musoko Umar fem ni tijila wallahi bile ni tijila na fura e chogoro bato e ka fli na e tale no mi fena taka farika o fena ga fli ga farika Kana mana kan. Eni o la flala sani taro ni usani mi. Kana mana kan fo chema ta don. Ina na wali dukura na ta don. Ne min samara don. Me e tara kuma faina na wali dukura ite dake don noni. Abi ngala nga kombo ala. Akai ti sakanti. Ikuna jarabi.
ni mi hakili sigi a muso ko la a tɔ bɛ fɔ i kɔ ne ni kɛra kamalen e ko la bi a bɛ bolo baara dɛ e bɛna o kamalen sɔrɔ o ma danga de b'o kɔ e bɛna o sɔrɔ ne ka so kɔnɔ ko danga de b'o kɔ komi i yɛrɛ ɲuman ni ma diya i la siɲɛ wɛrɛ i bɛna cɛ sɔrɔ non don kɔni su bɛ bɔ bilahi ala dɔ de b'a ye su ka bɔ su bɛ bɔ o don ni yɛrɛ foyi ma ne faga dɛ u bɛna n ka ko bɔ n da la o ma de yɛrɛ laloma cɛkɔrɔba ye aw ninnu fila si tɛ foyi kalama kuma bɛ taa fɔ e ɲɛna janni k'i purutu ka tugu Umaru kɔ i t'a ɲɛɲini fɔlɔ walima i k'a bilasira dɔɔni a ɲama fila bɛ na u bɛna n ka ko bɔ a la hɛrɛ don wa e tɛ Umaru ne de don komi ne de ye sabara in bila e ɲɛ kɛ siɲɛ wɛrɛ bɛ yen i ma dabɔ i tun tɛ kana dabɔ siɲɛ wɛrɛ bɛ na i bɛ da in ta ka taa n'a ye n ko sugu ye e tɛ se ka lafiya nin so in kɔnɔ kuma si